va? Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, pour trop. Et Mouna? Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais Amlo, tu dis ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placée sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190, Livry-Gargan, en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Ani an filɛba cɛ ana muso denmisɛn ani maabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri ye septembre kalo ale tile 7 ye bi ye san 2024. Falaye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, minnu b'u ka togodaw la, minnu b'u ka bugudaw la, minnu bɛ soforokunw na, minnu bɛ duguw kɔnɔna na, minnu b'u ka kabilaw la, minnu taalen don sɛgɛnnafiɲɛbɔw la, k'aw bɛɛ lajɛlen k'aw ni ɲankuma. Falaye bi an ni Dezokaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Dezo ale bɛ Yanfoyila mara la. Maaw bɛ yen olu b'a fɛ ka taa olu ka foro k'a kumaniya ko k'a kɛ sanubɔyɔrɔ ye. Nin waati in na dugu kɔnɔna na maaw dugu tilalen don han. Dɔw sɔnna, dɔw ma sɔn. Minnu ma sɔn olu ka cidenw min ye tilegan in na baabu fan filanan an n'olu na ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ. Falaye an ka bi baabu an bɛ se k'a fɔ n ko a bɛnna don ma, don min n'an bɛna miirilajigi kɛ a la. Falaye jamana in kabini anw ka cinquantenaire ɲɛnajɛ banna an ka jamana kɔnɔ yan, anw ni hɛrɛ farala. K'a sababu kɛ mun ye? Faransikaw
olu ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigi sen kan Amadou Toumani Touré a bɛ se ka don dungɔda fɛ cogo min k'a bɛ cinquantenaire o labɛnw na u ni an ka jamanakuntigi ma ɲɔgɔn faamu fala ye a ko nana wolo mun na cinquantenaire ale ma bɛn 2010 ma wa 2011 tasuma o wulilen kun don kɔdiwarikaw fɛ yen o tasuma kelen o kun wulilen don libikaw fana fɛ yen o nana funtɛ mun na libi maa minnu bɛ n'olu ye kɛlɛ kɛ n'olu ye burudamɛw ye n'o kun ka surun Kadafi la kosɛbɛ k'u ka segin so boloda ko dugukolo labɛnnen don u ye kabi bi tɛ o sɛbɛnw bɛ Faransi bolo u bɛ se cogo min na ka segin u ka jamanaw kɔnɔna na fala ye anw ka ko in kabini Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fo kana se an sigilen filɛ yɔrɔ min na nin ye bi a fɔlen don maa dɔw ye dugukolo fan dɔ bɛ Mali bolo Mali kan o ye aw de ta ye an n'an bɛnbaw y'a kuma kɛ a sɛbɛnw b'an bolo a daluyaw b'an bolo a labɛnw kɛlen don wa an b'aw dɛmɛ yaasa aw ka se ka taa sigi yen k'a k'aw ta ye k'a k'aw sagona ye fala ye maa dama min ni tora nin kɛlɛ ninnu senfɛ a ka ca k'a daminɛ Modibo Keyita la ka tɛmɛ Musa Tarawele la ka na se ATT ni Alpha ma min ye Jɔnkunda ani ATT ka tila ka na fanga la tuguni ka fara min ye Ibrahim Boubacar Keita kan fo Asimi Tile an bɛ nin kɛlɛ kelen de la dɛ yɛrɛɲini kɛlɛ yɛrɛmahɔrɔnya kɛlɛ ka kɛ an yɛrɛ ye kɛlɛ a kɛlɛ in fala ye don gɛlɛn caman tɛmɛn'a la an ka wolomasiri taba tɔgɔtigibaw an ka denmisɛnnin minnu tun bɛ se ka an ka wolomasiri tabaw ka siniɲɛsigi olu caman a dɔw kɛra anw yɛrɛ ɲɛna an b'a dɔw kɛnɛ kan fo kana se bi ma an bɛ nin degun in de la waati dɔw ka d'an na waati dɔw man di an na don dɔw la an bɛ nisɔndiya don dɔw la an bɛ nisɔngoya don o don anw kɔni ka ɲɛmaa mana na fɛɛrɛ bɛ ɲini zen fɛɛrɛ min bɛ ka sɔrɔ an ka dugawu kɛ o ka kɛ a sɔrɔ n'a yɛrɛ ye fala ye o n'a ta bɛɛ a degun ni a kɔlɔlɔ barika ka bon maa fɔlɔ minnu kan o ye jamanadenw ye minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don a yɔrɔw ma fala ye bi an bɛna don min maaw hakili jigin min na o san kelen ye bi ye su ni tile bɛɛ lajɛlen maaw taara nin don in fo n'o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ fɛn wɛrɛ la min tɛ Maliko ye fala ye an bɛ taa Gawo an bɛ taa Tunbutu an bɛ taa Bafɛ an bɛ segin an n'an ka denmisɛnw sabula ekɔlita waati sera bato Tɔnbɔkutu ale wulila Gawo ka se Burɛmu ka ninnu bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a b'i kunda Gurubana Rusi kan yɔrɔ min Bamanciwale kɛbaw u yɛrɛ bɔra k'a jira k'a fɔ ko olu de ye bato in attaqué fala ye o kɛra septembre kalo tile 7 san 2023 o san kelen o ye bi ye bato in jɛkulu minnu bɛ yen n'u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko olu y'u bolo don bɛn sɛbɛn na an ka jamana kɔnɔ n'u ka faaba tun ye Kidali ye olu ye bato in a attaqueli a meneni a jenini a tiɲɛni a maa caman fagali u bɔra k'u jɔ diɲɛma ɲɛna ko olu y'o kɛ fala ye k'a ta don na fo bi diɲɛ seleke 4 maa ma bɔ ka waleya in kɔn k'a ta don na fo bi Mali ni maa maa tun bɛ baara kɛ a ci ma bɔ k'a fɔ ko t'i cɔkin cɔncɔn fala ye ne bɛ maaw hakili lajigin ko dɔ la pour que an ka se ka ko ninnu faamu Ukraine bɔlen k'a fɔ ko ale de ye mugu ci Tenzawatène est-ce que bɛ nanzara jamana kelen ka communiqué dɔn ko o ko waleya in ma bɛn a ma i y'a communiqué nanzara jamana kelen pe la wa donc diɲɛ nafa ani tɔnɔ ani an ka hakɛw lajɛ de ye fala ye teriko tɛ diɲɛ na dɛ dɔnbagaya ko tɛ diɲɛ na wa diɲɛ tɛna na to fana ko maa minnu b'u sigi ko ni Ala sɔnna a ma k'a bɛ nɔgɔya minnu bɛ wuli k'u jɔ k'u cɛsiri ka baara kɛ k'u faso bɔ nɔgɔ la
olu bɛ se ka dɔ sɔrɔ n'o tɛ n'i ma farati i bɛ fara mɔgɔ tɔw kan i bɛ tila u nɔfɛ de wa anw bɛ sira min kan bi an kana keleku dɛ an kana jingɔ an kana ɲinɛ an k'a dɔn k'a fɔ ko an kɛlen don ko nɔnɔ kɛnɛ sigilen tasuma sanfɛ fala ye bato in bɛ attaquer don min a y'a sɔrɔ maa caman de tun bɛ Gao u ye bato in ta denmisɛnw b'a la maakɔrɔw b'a la musow b'a la karamɔgɔw b'a la dutigiw b'a la alimamiw b'a la jamana maaba caman kɔrɔnfɛ fan fɛ olu caman b'a kɔnɔ fala ye bato Tombouctou Mali yɛrɛ tariku la bato min don a kɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw b'a tɔgɔ da waati min o bato in o de dafirila o de jenina o kɛra maaw fɛ olu tila ka bɔ tuguni k'u jɛ k'a fɔ k'olu de y'a kɛ panparanpan kɛnɛ kan ka tila ka communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ ko olu de y'a jeni fala ye ne ko ko min kɛra ko tɛ ko ye i na kɛ e ka mɔgɔ t'a la dɛ hakili la waati dɔ la an ka politiki mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko dɔw kɛra ko hali ni segin kan ka k'a kan k'olu bɛ segin a kan k'olu ma nimisa o y'a ye i somaa t'a la i ka maa t'a la dɛ e tɛ nimisa parce que e t'a degun na a tɔɔrɔ tɛ se ma e bɛ Bamakɔ climatiseur kɔrɔ yan don ka di e la i bɛ faso nafolo kan i tɛ ɲininka i tɛ foyi dunko juguya ni yurugu i b'o la yan su ani tile i dun b'a fɔ k'i bɛ ka baara kɛ jamana ye k'a sɔrɔ i bɛ ka baara kɛ i yɛrɛ de ye fala ye bato Tombouctou bɛ taa don min a kuma cayara min ye bi don in ye tasibila don do miiri don do maaw kɛlen do ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka taa sarakabɔw kɛ bi maa caman bɛ yen halisa a ma bɛn u kunkolo ma k'a yira k'a fɔ ko nin kɛra olu somɔgɔw taa cogo ye wa fala ye Tombouctou bato bamanciwale ni ɲugawale kɛbaw o tun y'a lawuli kun min kama Mali ka bin Mali ka suuli Mali ka halaki Mali ka yɛrɛkɛ fɔ n ka ɲɔgɔn ka wuli Bamakɔ yan an b'a fɔ ko ala ni ce a barika ɲɛmaa dɔ b'an ka jamana kɔnɔ a ko ne ma ko walayi Kasim anw bɛ ka mun kɛ an yɛrɛ b'a kɛ kuma dɔw la dɛ a bɛ ɲ'an bolo dɛ nka anw tɛ ala don fala ye n'i tilenna a ka di dɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ jamana kama ala kama kana maaw lajɛ Tombouctou bato a binnen an ye denyɛrɛninw olu sisilen a kɔnɔ fala ye an ye dutigi alimami kabilatigiw caman ala y'a kisi a ko boyala a n'an ka wolomasiri tabaw janfan bɔra ko in na kojugu nka an bɛ ala fo an bɛ ala barikada minisiri min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana ale bolimafɛnkow kunna n'o ye Madina ye ale ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin don in maaw kana ɲinɛ a kɔ fala ye k'an ka hakili to maaw la maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ nin bato ko in na ko ye jamana ɲɛmɔgɔ ale ye wulikajɔ kɛ a waati k'a ka maa mafalenw bila ka taa fo Tombouctou warimugu ka taa di yaasa a bɛ se ka di nin maa ninnu ma cogo min a caman tun bɛ yen u bɛ se ka segin ka t'u ka so cogo min bato in a ye maa caman kɛ falatɔ ye dɛ a ye maa caman somantanya nka min ye an ka wolomasiri tabaw ye an ka maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ tun bɛ ko in na ni olu fana jɔyɔrɔ tun ka bɔ bato in kɔnɔna na Amadu Tijani Samake ale tun ye bato commissaire ye Abu Mayiga o tun y'a contrôleur ye ale ni Amidou Traoré o tun ye infirmier ye ninnu bɛɛ lajɛlen de binna fala ye kɔ ni ɲɛ k'a fa bɛɛ lajɛlen kɛ tasuma ye o ka taa firi ji la maaw k'u fili ji fana na tuguni k'u b'u yɛrɛ ɲini o ye su tɔ caya ko jatigɛ barika bonyana kojugu bi y'o san kelen an kɔni bɛ min fɔ an bɛ dugawu don de kɛ
ala ka maaw ala k'o dayɔrɔ sumaya u y'an kɔn kiti min na ala k'o nɔgɔya anu bɛ taa jami ma ala k'o nɔgɔya ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ fala an t'a fɔ maa si ye kɛ mali fɛ kɛ sɔrɔsiw fɛ an t'a fɔ maa si ye tugu asimi ninnu kɔ an t'a fɔ maa si ye tɛgɛrɛ fɔ ko jamana bɛ ka ɲɛ an t'a fɔ maa si ye a fɔ don o don sogɛli ko ka di ye an t'a fɔ maa si ye tugu Ablaye Mayiga kɔ sabula i ka tɔnɔ bɛ sɔrɔ a ko la wa an t'a fɔ maa ye Maliki Jawo tanu an ko de k'i faso fɛ fala ye maaw taara o Modibo Keyita mun kun bɛ fɔ a ye dabadenkɛ n'e taara kɔni Mali a tɛ se ka sigi sen kelen kan a bɛ dugukolo bolo bi ala k'a dayɔrɔ sumaya Mamadu Konate min ye politiki dungeba ye n'a ye ninnu bɛɛ lajɛlen bolo don mun kun bɛ fɔ a ye Konate wuli k'i jɔ n'i tɛ Bamako tɛ o y'a sɔrɔ Bamako tɛ k'i naani bɔ Konate bɛ min bi Musa nana mun ma fɔ a ye a y'an bɔ bolo la a y'an kisi a kana an bila ka taa a ye to a la n'aw tɛ a tɛ se ka ɲɛnabɔ démocratie mɔgɔw nana u ye mun fɔ Alpha puissance ATT puissance mun de ma fɔ u ye ko ni u tɛ yen k'a tɛ se ka ɲɛnabɔ fala ye wa Asimi ninnu fana ka n'u tulo jɔ o kɔrɔ dɛ ɲɔgɔn nɛgɛnkan don n'a kɛra paraw minnu b'u kɛrɛfɛ yɔrɔ min ka dɔgɔ u bɛ taa ye de dɛ an y'a caman ka dileki falen cogo ye yan dɛ faso ko ka dɔgɔ dɛ keba maa min bɛ faso fɛ o ka dɔgɔ n'i ye bolokuru mɛn jibaatɔ so kɔnɔ siga bɛ fa ko de la n'o tɛ ba dɔnnen don anw ko Mali o ti falen o ti yɛlɛma an ti bɔ o kan foyi tɛna an b'o kan wa keba mɛ min f'i ye don o don dɛ jamana in a bɛ diya hali n'a bɛ ka anw kɔ parce que se dɔ t'an ye a sew bɛ ka sigi ɲɔgɔn kan baara min bɛ ka kɛ an ka o minɛ an k'an faso minɛ an ka sɔn baara ma bani kɔɲɔba ninnu wo ka denmisɛnninw bila top étoile ni fɛn kirikara ninnu maxi wa an t'a dɔn dolokura wa dolokɔrɔ wa mun de kirikara ninnu a ye nin bɛɛ dɔgɔya a ka maaw ɲɛsin faso baara ma kalanso minnu bɛ yen n'o ye faso taw ye a ka n'u ci ka t'u di kɛnyɛrɛyew ma dɔgɔtɔrɔso minnu ye faso taw ye a y'u wuli k'u jɔ u sen kan a ka faso ta don o la aw minnu bɛ faso baara kɛ a kɔnɔna na a k'aw tilen aw minnu ye kunnafonidila aw ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye aw kana don mɔgɔw dungaw fɔli la a b'a don ɲɛ nka a t'a dugusajɛ ɲɛ n'an ma wuli k'an jɔ n'an m'an cɛ siri n'an m'a dɔn ko ko min kun b'an kan n'a sera don o don an bɛɛ bɛna n'a faamu nka ala k'an n'o cɛ janya nin ye hakililajigi ye fala ye ani keba ka kɛ ni septembre kalo ale tile 7 san kelen nin ye bato min n'a tɔgɔ dalen ko Tombouctou ale jenina an ka kibaruyaw tɔw la sisan sa an bɛ min fɔ aw ye Coupe d'Afrique éliminatoire la an ka ballon-tannaw olu ye kelen ni kelen kɛ yan u ni Mozambique de tun bɛ ɲɔgɔn na Mali cɛlu dasira maa min fɛ sa o ye Ibu Bissouma kabini sanga 50 ni filanan na o y'a sɔrɔ kabini sanga 38 na Mozambique olu kɔni tun y'a dɔn anw na premier mi-temps na an ka dulatilaw kan ka taa Afrique du Sud kaw fɛ yen u ni Eswatini u n'o kan ka jouer ye taabolo filanan na nka fala ye nin bɛɛ kɛrɛfɛ mun bɛ sɛnɛ i b'a dɔn Mali Fédération Malienne de football a bɛ ka assemblée générale extraordinaire organisée octobre nata ye ka taa mun kɛ papier minnu bɛ taasi la n'a fɔra k'u ye sariya sɔsɔ ka taa papiyew bayɛlɛma don nataw la an na baro sigi a kuma kan nka joueurs an kɔni b'a f'u ɲɛna u ye min kɛ o y'u se ye entraîneur kura a taabolo ka ɲi an bɛ min f'a ye a ka k'a yɛrɛ ye a ka k'a yɛrɛ ye mun ye fala ye ne ja dɔ bɛ yen n'i ye ale n'a ka remplaçant ye u bɛ ni olu yɛrɛ bɛ ɲini ka na caya ni joueurs ye nin lajɛ n'i ye nin compter nin ti maa 10 bɔ nin bɛɛ kɛ kun a compter kɛ a y'a compter ni maa 10 tɛ a k'a fɔ n ye n'a ma caya n'o ye yɛrɛ wa n y'a mɛn fana ko nin t'a bɛɛ ye ko dɔw tun bɛ tribune na nin jama badenba in u bɛ ɲini ka na caya ni joueurs ye
ni duguta bɛ kɛ ko nin bɛɛ ka taa anw ka nafolo la an tɛ ka jaabi sɔrɔ fala fɛn dɔ b'anw ka balontan na fo k'o ɲɛfɔ an ɲɛna de mun de la anw tɛ se ka gagner dɛ munna non k'a ɲɛfɔ an ye parce que nin tɛ se ka kɛ o nin tɛ se ka kɛ cogoya si la fɛn dɔ ka fɔ jamanadenw ye u bɛ min faamu Mali wari de bɛ ka don a la o n'i y'a m'an da ni privé don privé badenw bɛ yan o stade ni joliba bɛ jouer n'u gagner n'u o mun bɛ s'anw ma o privé de o mais faso Mali impôt de bɛ don a la k'aw sara u kan ka baara kɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la dɛ jamanakuntigi colonel Asimi ale nana sɔgɔmada joona in na ka bɔ sinikaw fɛ yen dɔgɔkun kelen taama kɔfɛ premier ministre Choguel Kokala Mayiga o tun bɛ a kunbɛli kɛnɛ kan ka taa fara Maliki Jaw kan n'o ye CNT ɲɛmaa ye min ye ministre olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ka taa fara sɔrɔdasi ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kan président kɔni nana yɔrɔ min a ma dantigɛli kɛ fala ye a donna a ka mobili kɔnɔ directement nin nacogo in diyara ne o sinon n'anw tun ye nin mɛn yan anw bɛ t-shirt tigɛ k'a fɔ k'an bɛ taa kunbɛn a y'a kɛ tan dɛ nin yɛrɛ de ɲɛna dayirimɛ ɲinina ninnu minnu tɛ ban ko la ko tɛ kɛ minnu kɔ ye nin kelen na k'u kɔ parce que n'u tun ye nin mɛn yan u b'a fɔ ko non ko nin voyage Asimi ye min k'a ɲɔgɔnna ma kɛ an ka bɔ a ma taa 5 000 milliards ta ka na an ye mun sɔrɔ a la Asimi bɔtɔ filɛ taama min na nin ye fala ye fu tɛ dɛ an k'a fɔ maliyɛnw ye fu tɛ n'an bɛ min san an y'o f'u ɲɛna u bɛna na wari min bɔ ko sini kan k'a di jamanaw ma farafin jamana min bolo bɛ da nin wari kan i bolo datɔ a wari kan kataba 4 don anw taara min kɛ o de y'a ɲɛ ye an ka wari b'an bolo an mago bɛ nin fɛn ninnu na an bɛn'u san u ma fɛn d'an ma fu dɛ wari bakuruba min fɔra fana a kana kɛ mɔgɔ in na ko anw kelen don farafinna jamana bɛɛ de don wa taakanw de fana bɛ a la Mali kɔni taara Asimi yɛrɛ ni société caman ye ɲɔgɔn ye u bɛna na m'a ye accord n'a fɛnw signé na ni fu don accord bɛ signé fu la fu tɛ dɛ Mali taara n'a ka sanni de ye k'a ka wari bɔ a bɛna n'a ka sanni kɛ an k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna pour que u ka se k'a faamuya kana kun ɲɛna ko fu don fu tɛ diɲɛ jamana mun bɛ yen ni Brésil b'a kɔnɔ Russie, Inde, Chine ale ni Afrique du Sud n'u b'a fɔ ma ko BRICS k'olu bɛna na maa bila ka na cɛncɛn fo ka jamanaw la sabula ko u kɛra jɛkulu ye k'o tɔgɔ da ko AES min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ BRICS tɔgɔ la n'o o bɛ ɲɛsin u ka sɔrɔ ko ma n'u ka yiriwali ko ma duguw kɔnɔna na olu bolofara ko olu bɛna na yan Mali, Burkina, Niger u bɛna na sigi kɛ olu yɔrɔ la nka ko fanba o bɛna na kɛ Bamako kɔnɔna na février kalo nata san 2025 min ye colonel Asimi ye ale de kɔni bɛna na o bisimila sabula min ye AES ɲɛmaaya bɛ ale bolo u y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara min kɛtɔ filɛ nin ye AES jamanaw bɛna na o dantigɛ anw bɛ se ka mun kɛ anw tɛ se ka mun kɛ mun de sɛbɛn anw ye o de la sinikaw fɛ yen kuma dira Asimi ma sabula a bɛ jɛkulu kunna bi n'o ye AES ye o lakodɔnnen don siniwaw fɛ bi falaye an k'an jija an k'an cɛsiri dɛ farabugukaw fɛ yen ko basigi bɛ yen dɔɔnin lafiya bɛ ka nalen wolomasiri tabaw kɛlen don k'u sɔn a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na nka dugudenw ko k'olu ka laɲiniba yɛrɛ ye min ye k'u yɛrɛ sɔrɔ ka baara kɛ ka taa fan bɛɛ k'o kɔni ma sɔrɔ nka n'o tɛ bi basigi ni lafiya o b'u fɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ bi u yɛrɛ bɛ min nɔfɛ o bɛɛ lajɛlen ma sigi sen kan falaye ko maa o maa kibaruya o kibaruya bɛ tali kɛ sariya ko la fura ko la fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma ni e kɔni ta kɛ o baara ye bɔlɔlɔ sira fɛ k'a sɔrɔ i tɛ kunnafonidila ye n'i minɛna na sefa wari 500,000 ka taa se 20,000 ma i n'o sara cybercriminalité ye i na bila ale ka bolo kan APDP ye ale ka bataki ye nin ye bataki min ko k'a bɛɛ lajɛlen a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na maa bɛ se k'a faamu cogo min blog b'e bolo web TV b'i bolo kibaruya minnu bɛ yen n'o ye maaw tɔgɔla kibaruyaw ye ko minnu b'u kun kan furako ta nasira fɛ sariyako ta nasira fɛ u ka dukɔnɔ kow la cɛ ni musoya tɛmɛnen kow bɛɛ lajɛlen na n'i y'a ja ta n'a tigi kɔni ye wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko sariya sɔsɔ don dɛ falaye APDP ko sariya sɔsɔ bere o de bɛ daminɛ 5,000,000 ka taa se 20,000 ma wa n'olu y'i minɛ adama fɛ yen olu ka kiiribulon ye adama ka yɔrɔ de cybercriminalité u ko maa minnu n'olu tɛ se ka s'o ma o ye journaliste minnu ye ni loi sur la presse bɛ boli olu kan olu ka n'u ka baara kɔnɔna na olu yamaruyalen olu ka se ka kuma dɔw fɔ sabula olu b'a fɛsɛfɛsɛ k'a ɲɛɲini k'a kungun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'a di maaw ma nka kana i sigi wala kɛbaka fɛn de ye nin ye
ɲɛni sɔrɔ kɛba kan sisan b'i ɲɛfɔ ni kɛba ma taa fɛn f'u ye a bɛ bi olu yɛrɛ ka ko kɔnɔna na sariya de don yaasa ka se ka kɛ o la u y'a ɲini maaw fɛ maa minnu bɛ kule don o don u ye n ka nin kɛ tan u ye n ka nin kɛ tan APDP i bɛ taa ye Falaye anw n'u bɛna na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hakili la k'a fɔ sini an n'u ka vidéo jouer sabula invité b'an bolo bi an tɛna se ka vidéo caman jouer kayikaw olu ye wulikajɔ boloda yaasa sa ka se ka min ye u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na ka baara sigi sen kan u ka ekɔlisow ale ni misiriw k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ sa ko u bɛ yiriw turu olu la yirituru baara ninnu kɔni bɛna kɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔna na Kayi fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ko min ye yiri 300 ye o de b'u bolo suguya bɛɛ lajɛlen bɛ a la u bɛna na t'olu turu Usubi Janjakaw fɛ kunun an y'a yira la k'a fɔ ko Sidibelakaw ka denmisɛnninw olu ye wulikajɔ kɛ yaasa sa ka se ka u ka dɔgɔtɔrɔso k'ale saniya a n'a lamini bɛɛ lajɛlen yaasa dugu in n'o ye Tigana Sescom ye ka se k'o fana nettoyer Kulukorokaw fɛ dugudenw ale ni jamana Kulukoro marabaw olu kɔni bɛ ka hakilina falen kɛ hakilina falen min bɛ tali kɛ baara min bɛ yen n'o ye sɔrɔ mun bɛ sɔrɔ u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na o musakaw taabolo ɲuman o baaraw bɛ Kulukorokaw fɛ yen n'o bɔra yen sa min ye Kucalakaw fɛ yen préfet Segin Kura olu kɔni ye baara ta préfet 22 la min kan ka taa sigi préfet Kura Segin ani sous-préfet 22 olu kɔni ye baara ta olu fɛ yen min ye Kucala ye sa baara in a ko bɛɛ lajɛlen kun kɔkɔrɔ dɔnnen don u ka gouverneur yɛrɛ fɛ ale tun bɛ a kɛnɛ kan Ousmane Sonko k'a bɛna taa ka déclaration politique générale kɛ waati kelen min na n'o y'a sɔrɔ Sénégalikaw fɛ yen bi u ka wasabulon ale ni ninnu bɛnnen tɛ Falaye an b'a yira o la sa k'a fɔ ko bi Algérie kalata bɛ yen cɛbɔ kɔni ye maa 6 ɲɔgɔnna ye Tebboune e ko ale ta tɛ bilisi niyɔrɔ sara ye kɛnɛ in kan ye wa min ye Algérie kɔni ye sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na u ni Faransi fana bolo o tɛ ɲɔgɔn bolo ten kosɛbɛ an ye min sɔrɔ kibaruya telimanw na ka da maaw tulo kan o ye nin ye k'a yira aw bɛɛ la k'a fɔ sa ko min ye Tɔnbɔkutu bato ye Falaye a san kelen ye bi ye san kelen kɔnɔna na an yɛrɛ n'an jeniyɔrɔ finko ye nɔnɔ litirinin dɔ b'an bolo ani fɛn dɔ an fana n'an seko kɛ parce que an buranakaw don Falaye an kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ buranko ma nɔgɔn dɛ sɔgɔmada in na an bɛ a fɔ sa k'an bɛ taa Denzokaw fɛ yen Denzo olu wasa don maa min na sa o ye Jakarija Jalo ye Jakarija Jalo ale ni Mamadu Jakite ani olu de bɛna na kuma in bɛna na tali kɛ mun na sanubɔla dɔw kan ka taa u fɛ yen nka olu yɛrɛ ka sanubɔ kan ka taa kɛ yɔrɔ mun na o yɔrɔ in Falaye o y'u ka sɛnɛkɛyɔrɔ ye sɛnɛkɛyɔrɔ min don fana baara minnu bɛ ka kɛ a ma kɛ olu ka yamaruyaw olu kɔnɔna na o la sa min ye dugudentɔnw ye ka taa fara jamanadenw ka ɲɛmaaw kan olu kɔni wasa don maa 2 la k'olu bila ka na bi sɔgɔmada in na an ni olu bɛna se cogo min na ka masala yaasa mɔgɔw ka se ka faamuyali k'a ko la i b'a dɔn k'a fɔ ko yanfoyila dɔrɔn tɛ koyi Welesebugu min ye wasolon yɛrɛ dɔrɔn tɛ maninkala yan fan fana fɛ ka taa se Kangaba ni Keɲeba ninnu bɛɛ lajɛlen ma nin degun kelen a ɲɔgɔnna bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen da la kuma tɛ bi min ye chinois ye e k'olu tɛ fɛ k'an ka dugukolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'u ta ye wa sabula a société fɛn fɛn n'a sɔrɔ a bɛ maliyɛn bolo i bɛ taa sɔrɔ chinois olu de b'a kɔkɔrɔ don b'a la yaasa ka se ka a yɔrɔw ta ka maliyɛnw kɔni tɔgɔ k'o k'a la dɔrɔn u bɛ se cogo min na ka se ka sanu ninnu olu bɔ Mamadu Jakite i ni sɔgɔma i ni tile Kasim Traoré somɔgɔw de kɔrɔ baasi tɛ i yɛrɛ don an b'a la tanu fulakɛ i ni tile Traoré ça va baasi tɛ k'u b'a fɔ Jalolakaw ma ko fila fɔlɔ de u b'a fɔ k'olu ɲɛmɔgɔlakaw don ɲɛmɔgɔlakaw de don bon ne ka musokɔrɔba ale ye ba ye ale ko ko jakumaw don ne ko n ko bon ne tɛ se k'o fɔ bawo anw tɛ se ka caman fɔ parce que an bɛnnakaw don a ye fana bɛnnakaw don Jakitew don olu ye Jakitew ye non o ye tiɲɛ minɛ ba ni Jakite bɛɛ ye kelen ayiwa an b'aw fo kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔli la Mamadu Jakite an y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na aw kun nana an fɛ yan aw nana ɲɛfɔli kɛ aw ka sigida la Denzo min ye gɛlɛya min b'aw kan o ye k'a fɔ aw ka sɛnɛkɛyɔrɔ kɔni maa dɔw kɛlen don k'o kɛ u ta ye u b'a fɛ ka taa sanu b'a ko la a ko bɛ cogo di bi aw ka bɔli laban ni bi cɛ bon Kasim bi fo bon an bɔlen yan ko san na min ko k'ale ta ye papier ye an ka réunion dɔ fɛ a taala a yɛrɛ sɔrɔ an ka réunion kɔnɔ
soi-disant que ale de taille pas yɔrɔ ye yɔrɔ b'ale de tɔgɔ la bon an kɔni y'a yira vraiment parce que ne yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn ne y'a yira n ko vraiment n ko Mali papier ne yɛrɛ n dalen b'a la n dalen t'a la parce que a bɛ sɔrɔ cogo min na a sɔrɔ cogo ma ne diya bon ne kɔni muruti la n ko vraiment n ko ne kɔni ma jɛ n'a ye parce que a ni yɛrɛ dalen bɛ yɔrɔ min kan o y'an ka lɛ kɔnɔna de bon ni yɛrɛ y'a mɛn denso bi an bɛ se k'a fɔ denso lɛ nin de ye denso ye ni lɛ nin bɔra yen dɔrɔn kuma kɔrɔ Egypte n'a ka Nili ya parce que ni lɛ nin yɛrɛ bɔra yen ka ban c'est comme denso tɛ tuguni donc an sigi kun jɔn ni e ko e tɛ se ka taa baara kɛ yɔrɔ wɛrɛ fo lɛ kɔnɔna na bon a donna tiɲɛna ne yɛrɛ ko a ma n ko vraiment n ko ne fɛ ko tɛ n ko ne kɔni n ko fo ni ne dɛsɛra n ko tiɲɛna n ko lɛ nin kɔni tɛ baara bon ani an ka les soi-disant intellectuels aw ka dugu maa kalanenw ne fɛ ni kalanna i bɛ kalan kɛ pour que k'i faso de jɔ mais i kana kalan kɛ ka t'i faso ci surtout e faso yɛrɛ sigilen bɛ sɛnɛ de kan ni mɔgɔ nana k'a bɛ o yɔrɔ exploiter ne fɛ i ka kalan kɔni na i kan k'i se kɛ pour que a bɛ se ka empêcher togo togo a ka empêcher ten ayiwa Jakite bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Jalo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sanu kɔni ti bɔ ten n'i y'a mɛn k'u bɛ sanu bɔ fɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ o la ko u bɛ na n'o ye consultation ye ka na dugudenw yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakilina dɔn yanni yamaruya ka di hakili la k'a fɔ dugutigi bɛ wele bila mɔgɔw ma ani maire ka bɛɛ lajɛlen na b'a kalama o ma k'aw ta in na wa. Bon Kassim an bɛ fo ka an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini Ala fɛ an bɛna kuma minnu bɔ Ala k'u kɛ sababa ye. Amina yarabi. Permis min bɛ yen permis bɔra a bɛ waati bɔ fo permis yɛrɛ expireli man jan a ka dɔgɔ i ka mɔgɔ sɔrɔ en tout cas anw ka mɔgɔ dɔnnenw da min bɛ dɔ dɔn permis sɔrɔ cogo la an kɔni b'a dɔn permis bɛ yen wa défaut tɛ permis na parce que permis signera ministre Serou de do je crois Serou Lamine fait voilà ale ka permis signé 2017 o ka permis signé donc permis in tɔ man ca tuguni mais permis bɛ sɔrɔ procédure min na je pense qu'an commencé ka contestation daminɛ dɛ an bɛ ka bɔ a kalama parce que i tun bɛ bɔ min kalama don dɔ u bɛna f'i ye dɔrɔn ko permis b'i ka dugu la maintenant a dɔw la yɔrɔ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ u bɛ mairie bɛ weleli kɛ dugutigi bɛ na jeunesse ɲɛmɔgɔ bɛ na muso ɲɛmɔgɔ bɛ na information bɛ da yen mais sariya bɛ min fɔ o consultation ka kɛ ka bonya a ka bonya ye jumɛn ye a kana dugu kɔnɔ dugudenw k'u da don a la tiɲɛ don dugutigi de ye dugu ɲɛmɔgɔ ye jeunesse ɲɛmɔgɔ bɛ yen mais est ce que olu b'a bɛɛ maîtriser wa olu t'a bɛɛ maîtriser an kɔni b'a dɔn permis b'a bolo mais permis bɛ yɔrɔ min kan a sɔrɔla cogo di procédure respectera wa janfa kɛra wa mun kɛra wa an kɔni t'a dɔn an tɛna mɔgɔ accuser mais nous on a beaucoup de doutes siga caman bɛ an na n'a y'a sɔrɔ a kɛra a kɛ sira fɛ a ka ɲi n'i ye vérification kɛ problème foyi tɛ permis na vérification a yamaruyalen don mais a sɔrɔla sira jumɛn fɛ a kan ka lasɔrɔ cogo min na voilà dugudenw bɔra a kalama exactement u b'a fɔ o ma ko consultation sociale publique est ce que o kɛra o kelen fila fɛnw b'a kɔnɔ mun bɛ jamana sariya sunba sɔsɔ o ye permis bɔlen don yɔrɔ min na n'i ye permis ta je pense hakili la 52 km² ye jate de don 52 km² la minimum 40 km bɛ ji kɔnɔ jamana sariya sunba dun b'a fɔ ko ji ti sanu tɛ ɲini ji kɔnɔ donc o permis dira cogo di rapport minnu kɛra baara ninnu kɛra sira jumɛn fɛ jɔn taara ka taa impact environnemental étude kɛ est ce que baara ninnu bɛɛ kɛra a ɲɛma wa an bɛ ka sariyaw ɲini fo bi an ma sariya sɔrɔ mais min kɔni jɛlen don n'an bɛ se k'o sariya o a fɔra baara bɛ kɛ yɔrɔ min na yɔrɔ in 100 sarada la i bɛ taa sɔrɔ 90 bɛ ba kɔnɔ walima a bɛ ba bolo fɛ ba kɔnɔ sariya b'a fɔ ko ji sanu tɛ se ka ɲini ba kɔnɔ a tɛ se ka ɲini ba bolo fɛ a tɛ se ka ɲini kɔ kɔnɔ a tɛ se ka ɲini kɔ bolo fɛ ne m'o fɔ dɛ o ye jamana sariya sunba yɛrɛ kumakan de ye donc ni o bɛ sɔsɔ est ce que jamana baarakɛla bɛ sɔn ka tugu k'o sɔsɔ wa question bɛ yen de donc permis min tɔ man ca tuguni munna u bɛ ka girin k'a baara sisan o fana ye ɲininkali wɛrɛ ye an bɛ a ɲininka a dir'u ma a bɛ san 4 bɔ u ma baara kɛ fo sisan fo peut-être 2025 de a bɛna ban munna u b'a fɛ ka baara in kɛ sisan il y a quoi derrière donc olu enjeux de b'an kunna on se pose mille et une questions an bɛ ɲininkaliw la an ma ɲininkali kɛ parce que ɲininkali da fɔlɔ ye jumɛn ye o ye autorité locale min b'an bolo k'a daminɛ commandant na ka se maire ma malheureusement olu ma bɔ a sɔrɔ tuma kalama mais kɛcogo in na olu ma baasi ye a la olu bolo a bɛ se ka kɛ olu bɛ ka dɛmɛ yɛrɛ kɛ a ka kɛ
parce que olu bɛ ka dugu la convaincu u bɛ ka expatriés la convaincu k'a fɔ an ka cɛ yamaruya a ka baara kɛ sabula jamana papier b'a bolo u b'a fɔ n yɛrɛ k'a fɔ hali juge yɛrɛ ye ok di juge bɛ se ka ok di cogo di juge tɛ permis di juge ka baara tɛ o ni baara kɛra waati min na de juge bɛ tali kɛ mais entre temps autorité administrative ni autorité politique min o de b'a bali n'a y'a sɔrɔ a bɛ jamana kɔnɔ fɛn dɔ sɔsɔ donc an b'o niveau de la sisan. ayiwa Jakite mɔgɔw b'a fɔ ko n'i y'a ye k'a sigira kan k'a bɔn'a kan nin bɛ kɛ cogo di aw ka dugu kɔnɔ n hakili la dugutigi bɛ yen musokuntigi bɛ yen kabalenkuntigi bɛ yen min ye denmisɛnninw ka tɔnbolofaraw bolo aw yɛrɛ ka tɔn fana b'aw bolo ninnu bɛɛ jɛra cogo di ka sɔn ka don nin da in fɛ k'a sɔrɔ mun sera duguden bɛɛ la. bon Kassim i b'a dɔn o de kɔsɔn siɲɛ dɔ la n ko o ye dugu ta en otage parce que mɔgɔnin dɔw de bɛ yen sinon consultation yɛrɛ ma kɛ. o ma kɛ. o ma kɛ parce que o ma taa public ɲininka. o ma taa public ɲininka dɛ o ye mɔgɔ dɔ de mɔgɔ fila ou bien mɔgɔ naani de ta ka taa filanan na n'o y'an ka arrondissement ye ka taa kuma nin fɔ ye et puis kuma fana fɔra ye normalement ni ko kɛra dugutigi kan na compte rendu kɛ mais hali sini compte rendu ma kɛ. a ma commencé kuma kan. a ma commencé ma kɛ fo an barala ka mɔgɔ dɔw de ye ko nin de ta ye denso permis ye. ale yɛrɛ nana o nɔfɛ de ya. ale yɛrɛ nana nɔfɛ de i y'a faamu ale yɛrɛ nana nɔfɛ donc o bɛ ko min na et puis bi an bɛ se ka fɔ bi alhamdulilayi jeunesse an ka jeunesse décidélen don. denso jeunesse décidélen don bi parce que min fɔr'u ye fɔlɔ ani réalité min bɛ kan ka ye sisan kelenw tɛ donc o de la bi an kɔni ko an ka dugukolo kɔni tiɲɛna a tɛ baara surtout lɛ kɔnɔna nin anw fɛn bɛɛ de ye c'est comme ni kɔni ye lɛ nin baara c'est comme denso kɔni sara ka ban pewu. aw k'aw sen bɔ baloko la. an ka sen bɔ baloko la donc an kɔni fɛla ko kɔni ye fɛn fɛn an ka lɛ kɔnɔna kɔni tɛ baara et puis bɛɛ t'a kan une minorité mɔgɔ fitinin. musaka kɔni tɛ ka bɔ ka di mɔgɔw ma minnu bɛ fɛ a ka kɛ kɔni k'olu tɛ k'u t'u bolo la. o bɛ kan ka kɛ jukɔrɔ corruption o bɛ kan ka kɛ jukɔrɔ an ɲɛ b'a bɛɛ la an y'a caman fana mɛn mais a kan ka fɔ don min na fana an b'a fɔ a don na fana wa n'a kan ka kɛ tɔgɔ fɔli fana ye don min na an b'a tɔgɔ fɔ a don na inshallah. ayiwa mais nin na est ce que ni nin kɛra dugu kɔnɔna na normalement aw kan ka se ka ɲɔgɔn wele ka sigi ka kuma k'a fɔ dugutigi ɲɛna bɔ dugutigi komi a ko bɛ taa an k'a lajɛ an k'an sigi an ka kuma parce que sariya fana ye sariya ye nka min ye dugukolo sanubɔko ye olu tɛ se ka kɛ cogoya si la ni duguden kelen murutilen don parce que a fɔ ko n'a ka yɔrɔ de don a ka fɛn de don fo an fana ka sɔn dugudenw tɔw ta ma o de la baara bɛ sɔrɔ ka kɛ mun b'aw bali aw ni dugutigi ka sigi ka nin kuma fɔ surtout aw bɛɛ lajɛlen dugu kelen maa ye. bon an ni dugutigi sira o parce que anw yɛrɛ ye délégation dɔ bɔ Bamakɔ yan ka taa délégation parce que an bɛ se k'a fɔ denso yɛrɛ fanba denso mɔgɔ min bɛ kɔfɛ o de ka ca ka tɛmɛ denso yɛrɛ fanba kan donc dɔ bɔra délégation dɔ bɔra Côte d'Ivoire dɔ bɔra Bamakɔ yan an taara an sigira ka kuma bɛn kɛra an ka lɛ tɛ baara. aw n'o dugutigi yɛrɛ an ni dugutigi yɛrɛ sigira bɛn kɛra an ka lɛ tɛ baara bɛn kɛra o de kan. k'o ka dugutigi ka t'o fɔ u ye. bon n'o fɔra o tile damadamani an ɲɛ b'a la o ko intellectuel dɔw ko olu ye groupe dɔ former bon ko ka taa village la ka taa mɔgɔnin dɔ fɛngɛ ko bɛn kɛra ko yamɔgɔ bɛnn'a kan. a sɔrɔ aw sɔnna. ka sɔrɔ an ma sɔn. aw n'u ma ɲɔgɔn ye. an n'u ma ɲɔgɔn ye o de kosɔn an y'a ɲɛfɔ an ka gatigi min sigilen bɛ Bamakɔ an ko karisa bɔ i ka kuma parce que kuma min filɛ nin ye a fɔra ko k'anw sɔnna an dun ma sɔn e min ye gatigi e min ye anw bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye Bamakɔ yan donc o de la a fana bɔra ka fɔ chose an ka groupe la k'a yira ale ma jɛ n'a ye bɛn ma k'a kan bɛn ma k'a kan parce que village ko to min kɛra village kɔnɔ bɛn kɛra min ka village kɔnɔ o ma ko ale bien donc an kɔni village ko min bi an ko ten parce que village fanba bɛɛ y'a yira ko lɛ tɛ baara donc an sigilen b'o de kan bi. ayiwa o b'a to n bɛna na Jalokɛ fan fɛ i da sera yɔrɔ dɔ ma o ye permis sɔrɔ cogo yɛrɛ ye permis bɛ sɔrɔ cogo min parce que anw bɛ mun lakɔlɔsi wagati min na ni permis ninnu n'u sɔrɔla n'a fɔra ko papier donna mɔgɔ bolo sa k'o kan ka taa dugu min na o ni maa minnu ka di kosɛbɛ o ye préfet gouverneur dugutigi juge hali ni brigade ɲɛmɔgɔ bɛ yen u n'olu bɛ jɛ donc olu bɛ taa tintin o tigiw kan y'a ka se ka taa nin baara in bɛɛ lajɛlen lawaleya aw dun ta baara ma daminɛ fɔlɔ yala maa minnu bɛ yen n'olu b'o jɔyɔrɔ ninnu na aw kuma n'olu fana fɛ wa ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna aw ka hakilina na. an ye baara in daminɛ parce que denso ka kati ka fɔlɔ ye min kɛra Yanfoyila cercle kɔnɔ anw bɛ tɔn dɔ kɔnɔ a bɛ fɔ tɔn ma ko 12 communes
wele cogo la voilà yanfoyila commune 12 exactement donc an bɛ baara minnu kɛ a bɛ ɲɛsin sigida lakanani ma donc crachère kɛlɛli b'o la daragi kɛlɛli b'o la sanu bɔcogo juguya kɛlɛli b'o la anw tɛ sanu bɔ contre la fanga yɛrɛ t'an na ka taa o contre la parce que jamana sariya b'a yɛlɛma a bɛ kɛ jamana ka tɔnɔ de kɔnɔ mais jamana sariya bɛ limitew fana k'a la denso ka wulilen an ye lettre sɛbɛn bi mɔgɔ dɔw bɛ ka baara in appuyer anw n'u jɛra ka lettre sɛbɛn k'a ci préfet ma a waati la olu bɔra aw fɛ yan voilà k'a fɔ baara in bɛ ka kɛ hukumu min kɔnɔ baara in man ɲi an jɛra ka lettre sɛbɛn ne ye projet kɛ an y'a corriger ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ baara in bɛ ka kɛ hukumu min kɔnɔ hukumu man ɲi an ye lettre bila ka taa préfet fɛ yen k'a bila ka taa juge fɛ yen hakili la o ye fanga bonda kumaba fila ye juge bɛ se ka ampliation kɛ a tɔgɔ bana service min bɛ relever a la le préfet de la même façon mais an ka surprise kɛra jumɛn ye don min na mɔgɔ ninnu bɛ taa denso la o accompagné de gendarmew fɛ tuma dɔw la a bɛ mɔgɔw kabakoya mais c'est des services de protection mɔgɔw bɛ na sɛbɛn ɲini k'u ka lakana sabati mais u bɛ taa ni gendarmew ye min kɛ ça influence la décision qu'ils veulent prendre parce que somɔgɔw bɛ fanga finitigi ye dɔrɔn a bɛ siran exactement donc u bɛ taa n'o ye min kɛ tuma dɔw la u b'u ladon fili de kɔnɔ mais u bɛ na u présenter ni papier min ye autorité min bɛ yen a caman na moyen wɛrɛ t'a bolo ka papier vérifier ni DNGM tɛ DNGM yɛrɛ tɛ service bɛ Google sanfɛ c'est reconnu par l'État i b'a don a kɔnɔ a b'a yiri la base de données bɛ yen a b'a yiri la a tigi bɛ hali taxe min sara maintenant ni o dira autorité administrative ma a tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ o ale b'a fɔ de sɛbɛn ka ɲi mais sɛbɛn labato maintenant dans le fond ni moyen bɛ yen normalement autorité kan ka technicien wele olu kana baara kɛ yɔrɔ lajɛ c'est ce qui ne se fait pas a ko bɛ cogo di misali la exactement anw fɛ yan voilà bɛ fɛn wɛrɛ la kɛnɛ kan exactement min t'a ɲɛmara exactement a ka dɔ kɛra dugu dɔ la u ye baara kɛ min bɛ yen min sigilen don c'est légalement déclaré tout est là u ye san caman kɛ ka baara kɛ gɛlɛyaw nana sɔrɔ u nana ni partenaire dɔ ye olu k'u ka mini baara u taara u sigi lɛ kɔnɔ u ye kalo 2 kalo 3 kɛ u bɛ ka lɛ sen u ye dingɛ dɔw sen walahi même à 1 milliard an tɛ se ka datugu 1 milliard a tɛ se ka datugu an y'u gɛn an autorité kɛlɛla f'u ye fanga labɔ malgré tout on est arrivé k'u labɔ u labɔlen kɔfɛ Sikaso ye drapécienne bila ka taa ko ka taa constat kɛ u taara constat kɛ dans le rapport ils sont formels k'a fɔ mɔgɔ ninnu tɛ ka baara kɛ sariya kɔnɔ pourtant le permis n'est pas délivré sans leur autorisation. Voilà, donc c'est pour dire que n'an autorité kɔnɔ. Est-ce que Diallo tiɲɛ yɛrɛ la an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an ka technicien bɛ jigin ka taga yɔrɔ lajɛ yanni baara ka papier ka di. C'est la question que an bɛɛ b'a poser an kun. Parce que n'i taara yɔrɔ lajɛ mɔgɔw ka sɛnɛkɛyɔrɔ don. Et puis a bɛ min don dugudenw kun n'i y'a ye hali jamana yɛrɛ bɛ ka nafolo ɲini ni sanu ye a bɛ ka kɛ pour que ka jamanadenw lafiya nka ni dɔw bɛ ka ban olu bɛ ka se ka baara kɛ k'u yɛrɛ lafiya k'u ka sɛnɛ kɛ u ka dayirimɛ sɔrɔ ne b'a dɔn jamana bɛ se ka taa bila o contre ou bien n'i b'u wuli i bɛ na ka na a bɛ na kuma olu fɛ jamana yɛrɛ b'i bila ɲɛ société tigi dɔrɔn tɛ tuguni parce que ale ye tɛmɛsenna ye a caman na o bɛ consultant de ta olu ti yan nɔ dɛ a caman na ne ye cas dɔ sɔrɔ o ye ne yɛrɛ fa dugukolo ye u y'an wele don min na an taara ka taa denso vérification DNGM na cɛ dɔ ko an ka dugu permis b'a bolo ne min ye duguden ye ne t'a kalama dugutigi t'a kalama dugu jeunesse t'a kalama dugu musow t'a kalama permis t'a bolo donc permis min tun b'a bolo voilà exactement a ko permis an ma ɲininkali kɛ fo don min na na ka bɛna baara kɛ c'était un permis de recherche qu'il avait a dati banna maintenant u b'a fɛ ka na baara kɛ u taara commune na commune ye dugu wele dugu minnu concerné dugu naani u wele ka na u lasigi k'u ka autorisation mɔgɔ ma u ka recherche kɛ mais o la recherche yɛrɛ tun tɛ c'était surtout un consultant min tun b'a fɛ k'a lajɛ fɛn impact environnemental ye jumɛn ye maintenant ni a nana consultant de don e b'a ta de a k'e ɲinɛ kuma fɔ de façon générale ni min kɛra hɔrɔn ye a bɛ se ka tiɲɛ fɔ mais a bɛna fiyɛ de k'a kɛ baasi t'a la o ale b'o de kɛ o maintenant n'i y'o dɔw ma malheureusement an bɛ jamana kɔnɔ u surafɛn ye bɔli kɛ i dan ye ka service local la mobiliser e de b'u passer sara e de b'u ka carburant di e de bɛ fɛn bɛɛ régler bon i tɛ se ka jabato naji kɔni min ka kuma wɛrɛ fɔ voilà donc o gɛlɛya de bɛ yen ce qui fait que tuma dɔw la nkalon man ɲi anw yɛrɛ bɛ douter est-ce que service ninnu bɛ taa terrain kan n'u taara terrain kan est-ce que u bɛ min ye u b'a fɔ wa
parce que denso la al 600 cɛ bɛna baara kɛ yɔrɔ min na ni taara sisan i bɛ taa ji sɔrɔ yen u bɛ argument d'a ma ko ba kɔnɔna tɛ tiɲɛ don ba kɔnɔna tɛ mais est ce que ba dan ye ba kɔnɔna ye wa badagolo ye ba ye argument dɔ b'u bolo u b'a fɔ ko ka 500 mètres bila kɛrɛfɛ c'est pas vrai a sɛbɛnlen tɛ Mali papier foyi la sariya jɛlen don mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ sanu ɲini baara kɛ a kɛra dragi ye a kɛra cracheur ye a kɛra fɛn o fɛn ye a balilen don ba kɔnɔ dans le lit du fleuve et le lit du fleuve il y en a deux mineur bɛ yen limageur bɛ yen donc n'i donna o fɛn fɛn kɔnɔ a bɛ komi i y'o sariya sɔsɔ n'i y'a sɔsɔ badagolo ni batinti voilà sariya b'a bali i tɛ se ka baara kɛ ni ji nana samiya la ni ji kɔni bɛ dan yɔrɔ o yɔrɔ la a man kan i ka sanu ɲini a kɔ au delà de ça i bɛ se ka temps dɔ bila pour ne pas que i bɛna baara min kɛ baara in ka segin ka don ba kɔnɔ mais n'a bɔra o kɔnɔ n'i ye fɛn wɛrɛ kɔni kɛ i ye sariya sɔsɔ donc anw ka ɲɛmɔgɔw u b'a dɔn wali u t'a dɔn ou bien u b'u tugu k'a kɛ et je pense que ni gɛlɛya yɛrɛ bɛ hali non u kan ka taa terrain kan de voilà ni gɛlɛya yɛrɛ bɛ ministère des mines ni environnement cɛ o yɔrɔ de don parce que u fila bɛɛ bɛ champ kelen kɔnɔ mais baara kɛcogo tɛ kelen mini bɛ permis di souvent i bɛ taa sɔrɔ environnement kan ka baara min kɛ o ma kɛ donc ni o ma kɛ u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ko in ye circuit de jɛlen tɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn circuit jɛlen tɛ de a ko de jɛlen tɛ Mamadu Jakite kɛnɛ kan bi ko bɛ cogo di baara daminɛna wa lɛ kɔnɔna bɛ ka baara wa ou bien aw bɛ ka ɲɔgɔn suruku bɛlɛ hali bi de non Kasim baara ma daminɛ i y'a fɔ cogo min na an bɛ ka ɲɔgɔn suruku bɛlɛ parce que o ye tension yɛlɛnna donc a bɛ komi u y'u da fɔlɔ mais a bɛ u dara u bɛ fɛ ka bala ka wuli u bɛ fɛ ka bala ka wuli donc an kɔni bɛ a ɲini autorité kɔni fɛ vraiment a ka an ka kuma lamɛn parce que an bɛ degun dɔ de kɔnɔ wasolon ko to ko ba degunnen bɛ kini kɛ donc an ka kɔn o ka kɔn ka an ka kumakan ninnu lamɛn ka baara kɛ sani kini ka kɛ an kɔni b'o ɲini autorité fɛ kosɛbɛ autorité fɛ kosɛbɛ o y'an ka laɲini dɔ ye mais bi est ce que dugutigi ni maa minnu tun bɛ fɛ ka don ninnu dungɔdaw fɛ o fana tɛ ka miiri k'a dɔn k'a fɔ ko dugu ka nafa t'a la wa ka segin kɔ wa o ma nimisa boloda wa bon o ma nimisa boloda parce que même bi communication bɛ ne ni village cɛ n bɛ se k'a fɔ tous les jours o y'a ye c'est comme pour le moment o ɲɛ b'a la an bɛ u sanfɛ fɔlɔ donc parce que o fana bɛ ka ɲinini de fana kɛ pour que o fana bɛ se ka na cogo sinon u ma dabila donc o de kɔni position kɔni bɛ yen mais dugu kɔnɔna a ma mankan wuli dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ parce que o de ka gɛlɛn kosɛbɛ a ko la bon dugu kɔnɔ bon mankan tun bɛ yen o tun ye ɲɔgɔn faamuyabaliya ye bon an ka rencontre ninnu na an ye rencontre min kɛ Bamako Côte d'Ivoire o rencontre min kɛra village la vraiment caman bɔra fɛngɛ la an bɛ se k'a fɔ village yɛrɛ kɔnɔ minorité dɔ de bɛ yen minnu tɛ fɛ k'a dabila sinon o man ca u bɛ dɔ sɔrɔ a la o u ka sɔrɔ b'a la bien aw ɲɛ b'o de la o de kosɔn an tɛ kuma fɔlɔ fo n'o bolo bila a la ayiwa Jalo e yɛrɛ bolo bi gouvernement kan ka se ka mun kɛ ou bien ministère de mines kan ka se ka mun kɛ parce que nin ko in filɛ nin ye jamana ka nafa de bɛ ɲini o ye tiɲɛ ye nka min ye jamanadenw ye olu bɛna jamana ka nafa ɲɛ sabula jamana bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'a kɛ fɔlɔ dugudenw ka lafiya de kama e yɛrɛ bolo bi nin ko bɛ cogo min ministère de mines o DNGM o u kan ka mun de kɛ aw yɛrɛ bolo mun ka da aw yɛrɛ fɛ a ka kɛ cogo di anw bolo déjà cɛ ka document sariya la a kan ka annuler parce que kɛcogo t'a baara la a yɛrɛ b'a f'i ye ale ti baara kɛ yɔrɔ wɛrɛ la ni ji kɔnɔna tɛ il est formel parce que jamana de ye papier di a ma a bɛ kuma dɔw fɔ an tɛna olu fɔ antenne na mais a bɛ kuma ka farati o ye fɔlɔ ye o ye concernant ça au delà du papier a bɛ taali min kɛ o bɛ petite mine papier de ɲini n'u ye petite mine ɲini u bɛna yira a don an kunkolo kɔnɔ ko petite mine ye fɛn wɛrɛ de petite mine ni grande mine quantité ko dɔrɔn de don ka daminɛ gramme 1 na ka taa 1000 na baarakɛminɛn ko don exactement ka daminɛ 1 na ka taa 1000 na o ye petite mine ye ni tɛmɛna 1000 kan i donna mine ba kɔnɔ taxe dɔrɔn de différence ye sinon minɛn bɛɛ ye kelen baarakɛmɔgɔ hakɛ c'est la seule différence mais u b'a ɲini petite mine na mais u bɛ taa damanbaara de kɛ damanbaara ye jumɛn ye ka bili ta ka na dingɛba sen
ko yɔrɔnin dɔ bɛ yen u b'a bɔgɔ ta u bɛ taa ko c'est la même chose ani damankurunin bɛɛ ye kelen c'est du semi mécanisme mais papier bɛ ɲini don min na a tɛ ɲini c'est pourquoi le système est faux du début à la fin maintenant pour que ka an kisi a ma il faut que ministère des mines et ministère de l'environnement u ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye baara kɛcogo la et a caman na i bɛ taa sɔrɔ environnement représenté len don yɔrɔ caman na ministère des mines ka représentation tɛ yen a caman na mais ministère des mines ka baarakɛlaw ni environnement baarakɛlaw tɛ ɲɔgɔn kalama an b'a kalama u bɛ hali ci ɲɔgɔn na terrain kan u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ terrain kan donc an fila bɛɛ dun bɛ ka baara kɛ a bɛ ko n'a fila tɛ ko papier tɛ di exactement sisan yɛrɛ code kura min nana u y'a gɛlɛya permis fila de bɛ ɲini permis fɔlɔ ye permis environnemental de c'est le premier permis donc pour que e ka taa sanu bɛ permis yɛrɛ ɲini fɔlɔ fo ministère de l'environnement ka autorisation d'e ma donc o an b'o foli di jamana ɲɛmɔgɔ parce que o bɛ cadre protégé mais a ti ɲa n'a y'a sɔrɔ jamana ko don an k'a faamu ka fɔ foyi ti bɔ nin yɔrɔ ninnu na nin kɛcogo ninnu na ni tɔɔrɔya tɛ ni jamana bɛ mɔgɔ min yamaruya ka baara kɛ a ka yamaruya a tigi kana baara kɛ sariya kɔnɔ parce que dingɛ minnu bɛ sigi mɔgɔ minnu ye kɛɲɛba kɛ u b'a dɔn dingɛ minnu bɛ kɛɲɛba datugu cogo t'a la sani diɲɛ wuli cɛ a moyen tɛ Mali jamana bolo u bɛ n'a fɔ an ye n'u tilara baara la k'u b'a datugu u tɛ se i tɛ b'u tali yɛrɛ kama mansin n'a ka giri a bɛ bɔ i ka dugu kɔnɔ i tɛ bɔ a kalama pili bɛ don i ka dugu kɔnɔ i bɛ wuli sɔgɔma k'a ye i t'a dɔn a donna heure o heure a bɛ kalo kelen kɛ sira sanfɛ mɔgɔ ɲɛ t'a ye kalo kelen mansin bɛ bɔ yan pelle bɛ bɔ yan a bɛ taa a bɛ kalo kelen kɛ mɔgɔ ɲɛ t'a ye donc o gɛlɛyaw bɛ yen o yɔrɔ la fana an bɛ sira lakanabagaw fana interpeller parce que pelle ninnu daragi ninnu a bɛ tɛmɛ bɛɛ ɲɛna fo ka taa se niveau dɔ la il faut qu'à un certain moment mɔgɔ dɔ ka courage sɔrɔ ka ɲininkali yɛrɛ kɛ a bɛna kɛ mun ye parce que sigida lakanani jamana sariya sunba b'a kɛ wajibi ye jamanadenw ani jamana yɛrɛ ma et actuellement ministère de l'environnement bɛ ka communiquer ni o fɛn yɛrɛ de est-ce que ma pelle dɔw yɛrɛ minɛ pelle dɔ minɛ Keɲeba mara la kɔsa in nɔ Keɲeba mara yɛrɛ la a kɛra chinois dugu ye kuma nin fɔli man d'an ye parce que les gens pensent que an bɛ ka chinois de kɛlɛ exactement a kɔlɔlɔ tɛna taa k'an si da o voilà dugu bɛ dugu la bi n'i y'olu ɲininka olu b'a fɔ ko olu yɛrɛ ta t'u ka dugu yɛrɛ ye foyi tɛ se ka bɔ a la parce que maa minnu bɛ yen ni olu bɛ fanga tɔgɔ la minnu bɛ yen n'olu y'olu ta hali dugutigi minnu b'a yɔrɔ la musokuntigi ni kamalen u bɛɛ lajɛlen kɛlen ka kɛ jɛkulu de ye jamanadenw contre la maa si tɛ se ka kuma a kuma tɛ bɔ ka taa yɔrɔ si parce que fantanw ka kuma tɛ se ka se faamaw ma voilà i ka jo tɛ se ka sɔrɔ i tɛ se ka lamɛn donc o gɛlɛya bɛ mɔgɔw ka yɔrɔ caman na u bɛ menace yɛrɛ kɛ hali o don an bɛnna ni reportage dɔ ye u bɛ ka chinois commentaire kɛ jamana yɛrɛ téléso kan sur un travail d'orpaillage u ye dɔgɔtɔrɔso jɔ u ye école jɔ u y'o kɛ mais u ye mun bɔ fo ka jateminɛ u ye mun bɔ u ye mun tiɲɛ donc ni an tora nata nɔfɛ an bolo an bɛ se ka min sɔrɔ a b'a tiɲɛ aujourd'hui Yanfoyila cercle de façon générale en tout cas ka bɔ Yanfoyila ka taa vers la Côte d'Ivoire dɔwɛrɛ tɛ yen malo sɛnɛ yɔrɔw de bɛ yen mais Yanfoyila cercle mɔgɔ bɛ na malo san Bamakɔ cogo di il y a un problème kaba fana bɛ k'aw fɛ yen kaba bɛ k'anw fɛ yen sɛnɛfɛn bɛɛ bi sɔn an fɛ n bɛ deli k'a fɔ Buguni mara la ni poumon bɛ yen Yanfoyila cercle b'a la mais mun bɛ k'a tiɲɛ o ye an bɛ ka nata dugukɔrɔ nafolo nɔfɛ sanu baara bi kɛ d'accord an bɛ AES cadre kɔnɔ mais bi Yanfoyila cercle kɔnɔ i bɛ se ka Burkina bɛ 2000 compter ka ca Keɲeba yɛrɛ bɛɛ y'u ye donc a bɛ ka se niveau dɔ la fɛn min tɛ bɛn jamana tɔw kɔnɔ anw bɛ k'o yamaruya hali ni ye miliyari di ma i tɛ sɔn ka daragi baara kɛ Chine miliyari hali ni ye miliyari di ma i tɛ sɔn ka pelle ta k'i bɛ taa sanu ɲini Chine i b'a fɛ ka sanu ɲini na min jɔ et en ce moment il y a des moyens de contrôle mais ninnu na société yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ 3 sanu bilibolila gardien ani ouvrier kelen anw taara site dɔw kan dugu kɛlen don ka ɲɔgɔnna créer a yɛrɛ parce que jamana tɛ fɛn fɔ i bɛ i fa ka foro ta dɔrɔn k'a di dɔ ma a bɛ pelle ta ka don a kɔnɔ i bɛ bɔgɔ cɛ ka kɛ bɛnniw kɔnɔ u bɛ taa u b'a si a b'aw ta ta a b'aw ta ta chacun se cherche donc anw ka wele ye min ye jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a daminɛ sanfɛ fo ka taa se an ka autorité locale ma nafolo ka di mais a y'a fɔ cogo min na n'i ye lait kɔnɔna bɔ yen n'i ye ba bɔ yen denso tɛ yen parce que denso digi nana sigi ba in de nɔfɛ dugu sigira ji in de nɔfɛ donc n'i ye ji in bɔ yen dugu tɛ yen o ye kelen ji bɛ woyo de ji min bɛ bɔ denso la
a bɛna a yɛrɛ sɔrɔ Yanfolila. Yanfolila ni Deso c'est un minimum de 50 km. Maintenant an ka kɛ ne ye Densolaka ye ne ka sɔn I ka n ta tiɲɛ mais ne min bɛ Yanfolila dun n ye mun k'i la ni bɛ n ka ji tiɲɛ. Ji kan ka se ma. A kan ka se ne ma. Yanfolila station de pompage dulonnen don baji de la directement. Courant min sigira a dulonnen a bɛ bada de la directement. Donc a ji bɛ ta direct ba la k'a traiter de. Donc machine fɔra la cogo cogo machine kɔni man ka se ka a tɛ se k'o bɛɛ traiter. Voilà donc o gɛlɛya nin de bɛ yen u k'a faamu k'a fɔ anw tɛ mɔgɔ ka sɔrɔ ɲɛngoya la I bɛ min sɔrɔ la o contre tɛ. Au contraire bɛɛ ka ala deli ye min ka y'i ka dugu la a ka baara kɛ sariya kɔnɔ. Ayiwa anw b'a dɔn ni a kɛra ten jamana kan ka min sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛna a ye a k'a fila da ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn. Ayiwa Jakite nin bɛɛ la yala nin waati na aw ka lɛ dawolo nin kɔnɔna mɔgɔw tɛ ka sanu bɔ yen kɔni ou bien sanu bɔyɔrɔ dɔ b'aw ka yɔrɔ la parce que olu fana bɛ mɔgɔw ɲɛ ɲaga k'a fɔ ko bon ko ninnu bi yan a ko bɛ cogo di. Non bon actuellement an ka yɔrɔ la sanu bɔ le yɔrɔ la sanu bɔ fɛnkɛ tɛ surtout gouvernement yɛrɛ y'a exiger ko ka damadaw datugu bien ko ka damadaw datugu an filɛ nin waati min na activité tɛ yen sanu bɔla tɛ yen. Mais mun b'a to olu ɲɛsira aw ka nin yɔrɔ in ma mɔgɔ dɔ fana a bɛ se ka kɛ dɔ de ye u la nata. oui dɔw de y'u nata n bɛ se k'a fɔ densolaka dɔw yɛrɛ de y'u nata sinon ninnu t'a dɔn ko sanu bɛ denso la o densolaka dɔw de y'u nata parce que a fɔra ko village yɛrɛ sigilen bɛ sanu yɛrɛ de kan parce que min fɔra dan ka tɛmɛ donc minnu ko ko intellectuel peut-être olu de nana ka na fɛnkɛ ni dɔw ye donc ka taa exiger surtout lɛkɔnɔna min yɛrɛ filɛ ka fɔ nin il paraît que sanu nin yɛrɛ caman yɛrɛ fɔra a bɛ de donc n'i y'a ye cɛ ko k'ale tɛ se ka yɔrɔ foyi baara ni fɛnkɛ tɛ so ne y'a ɲininka o fana ka nɔgɔn parce que ji sanu bɔli ka nɔgɔn ji sanu bɔli ka nɔgɔn o mɔgɔ ka magaw sinon activité jɔlen bɛ nin waati la sanu bɔ tɛ yen. ayiwa mais Jalo est ce que nin na o gouvernement man ka na kuma parce que n'a y'a sɔrɔ nafa b'a la fana hali n'o y'a sɔrɔ denso kɔni bɛ se ka wuli ou bien ka fɛn dɔ kɛ aw n'u ka bɛnkan dɔ sɔrɔ parce que ni nafa fana bɛ a la dugu fana bɛ se ka nafa dɔ sɔrɔ a la o est ce que o bɛ se ka kɛ gouvernement yɛrɛ k'i sen don a la a kana kɛ permis tigi dɔrɔn ye quoi. oui gouvernement bɛ se k'i sen don a la mais gouvernement bɛ se n'u sɔnna k'u bɛna sanu bɔ yɔrɔ jɔ de o bɛ tɛna o payage kɛ parce que machine pour le mobile de b'u bolo ça c'est quand même clair. o taara n'a ye ka ban. bili bɛ filamana o bili tagara dugu kɔnɔ ka bɔ ka taa ka bɔ. aw b'a gɛn de wa. n'a taara u b'a gɛn de a bɛ bɔ o donc a tɛ komi a sigilen don. sinon sanubɔla dɔ ko ne ma o ko aw ka yɔrɔ ta yen ko min b'a gɛlɛya k'o ye tiɲɛ don permis bɛ cɛ bolo mais a bɛ ka ɲinɛ fɛn kelen min kɔ tant que mɔgɔw bɛ yen minnu ma sɔn f'a n'u ka kuma u ka sɔn n'u ma sɔn n'a ka permis banna fana a bɛ sɔn ka perdi. voilà a b'a fɛ ka parce que a tɛ ka baara yɛrɛ kɛ nin période kɔnɔ a tɛ se ka baara kɛ parce que permis banna ka ban permis ban tuma san waati dɔ bɛ yen i bɛ renouvellement kɛ min kɔnɔ mais e tɛ se ka renouvellement kɛ f'i ka acte dɔw poser donc a b'a fɛ ko acte in de poser ka sɔrɔ ka renouvellement demander donc non waritigiw don u b'a kɛ cogo dɔn donc o baara ninnu moi je pense que gouvernement ni dugu bɛ se ka kuma il n'est pas forcément dit ka fɔ u bɛna taa sigi yɔrɔ in yɛrɛ la ka baara kɛ ni mini sɛbɛlama don mini bɛ sigi yɔrɔ min na souvent a baara tɛ kɛ u bɛ senni kɛ dugu ma ka taa sanfɛla protéger don dugu dɔ an ka dugu dɔw bɛ yen u sigilen bɛ mini yɛrɛ de kan la ville de Kalana est pratiquement sur une mine dugu sigilen don a kan fɔ an bɛ siran tuma dɔw la ala k'an kisi mais mine souterrainw bɛ yen baara bɛ se ka kɛ mini souterrainw na o baaraw bɛ yen ni gouvernement ye sen don a la peut-être o bɛ se k'o solution d'a ma mais en l'état a bɛ gɛlɛya gouvernement ka se ka fɛn k'a la parce que ni gouvernement yɛrɛ taara yɔrɔ ye a digi bɛ misɛnya. mais est ce que aw man ka siran parce que n'a fɔra ko nin dugu jukɔrɔ nafa b'i ka dugu la. non lafiya tɛ yen lafiya tɛ yen. voilà lafiya tɛ yen c'est pourquoi i me répondre i ka kuma yɔrɔ dɔ kan dɔw ka fɔ ɲɛ ye mais dɔw ka fɔ ɲɛ cɛlakaw ye. anw yɛrɛ b'a la anw wasolonkaw sanu ɲini bɛ comme coxeur baara dɔw de bɛ yen u formera u b'a baaraw dɔn machine b'u bolo u bɛ se k'a dɔn k'a fɔ sanu dɔɔni bɛ nin yɔrɔ la u b'a o baaranin kɛ ka mɔgɔ dɔ wele bon i bɛ 100 di ne ma yɔrɔ dɔ bɛ yen n sigalen don a la n bɛ taa yiri la i b'i ka minɛn ta i bɛ taa i b'a ɲini i b'a ye ça c'était ce qui se faisait avant mais sisan u bɛ pelle yɛrɛ de ta u bɛ taa don u bɛ bɔgɔ cɛ ka sɔrɔ ka taa lajɛ or sariya m'o fɔ i bɛ recherche kɛ ka sɔrɔ i ma senni kɛ pour que e ka se ka senni kɛ fo papier ka di e ma. donc an yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn feere quoi. an yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn feere
donc nous yo o min kɛ en ce moment o bɛ sɔrɔ ka di ɲɔgɔn ma généralement mɔgɔ min yɛrɛ bɛ permis ta o tɛ se k'a baara o mɔgɔ min bɛ recherche kɛ o tɛ se ka exploitation kɛ mɔgɔ bɛ recherche kɛ a tɛ se ka exploitation i bɛ se ka san 5 kɛ ka recherche kɛ donc i bɛ épuiser financièrement i bɛ tila k'a ta k'a feere et malheureusement sisan feerekɛla bɛɛ bɛ ka feere kɛ asiatique ninnu de ma sisan ta bɛɛ bɛ ka feere ma et olu ka méthode ye kelen dɔrɔn de ye pelle de b'an bolo u camanba bɛ yan pelle kelen bɛ nin bolo 2 bɛ nin bolo 3 bɛ nin bolo o bɛ jɛ k'i ka permis san k'a kunkolo di dɔ ma o bɛ taa o b'a bɔ k'u ka nafolo tila c'est tout donc u b'o baara de kɔnɔ malheureusement anw yɛrɛ somɔgɔw kɛlen don ka taa dama sigi jidaw la ka taa cracheur sigi jidaw la tant que ni o fana ma dabila an tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ gɛn o anw yɛrɛ somɔgɔw ye c'est pourquoi an ko dɔ ka fɔ ɲɛ ye bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la damankurunin ye kɔrɔlen ko ye quoi ka sanu dɔɔni ɲini ka bila i denmuso kun ka feere ka wari dɔɔni sɔrɔ mais ka miliyɔn 100 sɔrɔ sanu na kana se ka machine de b'i bolo voilà fɔlɔ an kun t'o dɔn minɛ exactement ayiwa an ye dɔ kɛ kuma na Jakite yani an ka kuma kuncɛ kuma d'aw ma ne bɛ fɛ k'a dɔn aw yɛrɛ ka dugu kɔnɔ est ce que denmisɛnninw bɛ yen bi minnu b'u tɛgɛ nɔ damanda in na damanko la wa parce que n'o fana bɛ yen olu fana tɛna na kɛ aw fɛ dɛ ayi bon Kasim dama bɛ anw fɛ a mɛnna o sinon dama kurunin bɛ yen ouais an bɛ taa min ɲini na an b'a sen sinon anw yɛrɛ an ka jeunesse yɛrɛ sisan ma parce que an y'o fɔ depuis o fɔra o y'a faamu n'o ye dama sigi u bɛ tila ka a datugu tuguni denso la bi n'u ye min sigi n'u tilara o b'o datugu an y'o la convaincre n'o ye sinon dama fɛngɛ nin tɛ yen dɛ dama kurunin de bɛ yen n'o ye min bɔ o bɛ tila k'a datugu tuguni bi denso la kɔni o bɛ yen an y'o la motiver u yɛrɛ bɛ c'est comme ça n'i bɛ fɛ ka dama yɛrɛ sen bi montant dɔ bɛ yen i b'o sara n'i ma se k'a datugu montant bɛ kɛ ka mɔgɔ ta k'a datugu bi o b'an fɛ yen bi. ayiwa aw ka denmisɛnnin dɔ bɛ kɔ ka Espagne ale ko projet yɛrɛ de b'ale bolo denso la ka ɲɛsin sɛnɛ yɛrɛ de ma o ɲɔgɔnna fana caman mana na sɔrɔ est ce que aw tɛna se ka o fana baara kɛ k'o da yira gouvernement fana na parce que o fana nafa ka bon dɛ. bon Kasim o nafa o yɛrɛ a bɛ ne yɛrɛ ka projet yɛrɛ kɔnɔ parce que anw ka lɛni filɛ nin ye lɛni ye ga damadamani de ta ye ne yɛrɛ a bɛ ne ka programme yɛrɛ kɔnɔ i y'a faamu a bɛ ne ka programme kɔnɔ dans l'avenir a bɛ ka taa baara kɛ lɛ kɔnɔna yɛrɛ la o de kosɔn an tɛ fɛ k'a to bien a ka tiɲɛ parce que aw ka siniɲɛsigi de don siniɲɛsigi don kuma kuncɛ kuma jumɛn b'e bolo yanni an ka fɛn di Jakarija ma Kasi n b'i fɔ n b'i ka baarakɛla bɛɛ fɔ bon toujours an kɔni b'a ɲini autorité fɛ an b'a ɲini autorité fɛ surtout tile filanin yɛrɛ la an y'a ye vraiment premier ministre ni chose hors pair de Keɲeba bon vraiment o ɲɔgɔn ye a ye hakilina min bɔ o kɔnɔ vraiment pour que baara ka taga fɛngɛ in kan a ka d'an ye vraiment a k'an dɛmɛ nin fana fɛngɛ la parce que o bɛ kan ka bɔ Keɲeba de k'i ɲɛsin Wasolo ma donc toujours a Keɲeba kɛra dingɛ ye o donc Keɲeba dɔrɔn a kana Keɲeba dɔrɔn fɛngɛ dɛ a k'an ka yɔrɔ fana Wasolo bɛɛ kɔnɔna lajɛ o kana bɛn an ka k'an ka dugukolo tiɲɛ k'an ka nafolonin ta ka taa n'a ye k'an ka dugukolo tiɲɛnen to yen vraiment ni autorité kɔni sera k'an ka kumakan lamɛn o bɛ diya an ye kosɛbɛ. i bɛ mun fɔ densokaw ye. bon n bɛ min ɲini densokaw kɔni fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ bɛn bɛ toujours donc an ka dɔ fara bɛn kan an ka kɛ kelen ye n'an kɛra kelen ye jugu tɛ se o ye ne ka fɔta ye k'a fɔ densolakaw ye. ayiwa Jakarija Jalo kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo. n bɛ foli di aw ma ka jamana ɲɛmɔgɔw fo hali bi. fɛn dɔ minɛn jɛngɛnna o ma bɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la localement u t'a dɔn et très généralement i bɛ taa sɔrɔ an ka burusi kɔnɔnaw la u bɛ cadre minnu bila ka taa c'est des très jeunes cadres u bɛ taa sɔrɔ u ka administration baara daminɛlen kɔrɔw don Yanfolila cercle dugu tɛ yen commune tɛ yen sanu tɛ min na an ma opposé sanu bɔli la mais n b'a dɔn mɔgɔ tulofasa tɛ gɛlɛya ka taa sanu ɲini office du Niger kɔnɔ hali ni miliyari di ma i tɛ sɔn. hali n'a fɔra sanu bɛ e k'i n'o sɔrɔ. lait min bɛ anw bolo c'est la même chose différence foyi t'u cɛ office du Niger labɛnna malo sɛnɛ kama cogo min na anw ka laiw labɛnna malo sɛnɛ malheureusement waati min na malo bɛ sɛnɛ a malo tun man di donc mɔgɔw y'a abandonné dɔɔni an b'a fɛ k'a bila ba la an b'a fɛ ka valeur don a la donc ka ɲini u fɛ u k'an dɛmɛ an bɛ ka u ka weleli kan kɔnɔ n'u ko an ka na waati o waati ka na ɲɛfɔliw kɛ an bɛ na ɲɛfɔliw kɛ ka tila k'a fɔ Yanfolila cercle mɔgɔw ye an tɛ se ka maaw gɛn ko la anw yɛrɛ bɛ ko minnu kɛ an b'a fɛ ka sigida lakana sɛnɛkɛyɔrɔw de b'an bolo yiri ni ji ani dugukolo
an b'a fɛ ka lakana fo anw yɛrɛ ka kɛ a lakanabaga fɔlɔ-fɔlɔ ye kɛwale minnu b'a tiɲɛ fo anw yɛrɛ ka kɛ kɛwale ninnu dabilali fɔlɔ-fɔlɔ ye donc k'an lamɛnbaga ni an filabaga bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ an bɛ yan an bilalen don faso tɔgɔ la an b'a fɛ k'an seko kɛ faso jɔ la n'an tɛ yen don min na au moins an kuma na fɔ an nɔfɛ. Ayiwa an yɛrɛ b'aw fila bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn Jakarija Jalo ale ni Mamadu Jakite k'aw fo n b'a dɔn k'a fɔ min ye kalilu ye ka taa se Amara ninnu ma olu bɛɛ lajɛlen tulo b'an na bi nin ko in an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a to a ka bi tulo kunnandi kɔnɔ en tout cas wulikajɔ fɛn fɛn bɛna na k'a ko la ni kibaruya fɛn fɛn sɔrɔla daw yɛlɛlen don a bɛ se ka na an ka se ka kibaruya di aw ka mɔgɔw ma a bɛ se ka faamuyali k'a la to ɲɛmaaw yɛrɛ fana bɛ se ka faamuyali kɛ parce que bi aw ye bilasiralikan fana caman di min bɛ se ka kɛ solution fana ye fanga bɛ se k'i boloma yɛlɛma ni minnu ye kuma tɛ ye welewelema da min kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma n'o ye premier ministre ye fanga ɲɛmɔgɔ a k'a lajɛ a ka ko in ta ba la ka ɲɛsin aw fana ka yɔrɔ ma o kun siɲɛnen dɔ ma e y'a yira fana ka fɔ sariya sɔsɔ min b'a ko la n'o ye papier ɲini cogo ye ɲɛmɔgɔw k'o fana lajɛ u bɛ maa minnu bila ka taa k'u ka taa baara ninnu kɛ u ka service minnu bɛ yen u k'u lajɛ yalama u bɛ taa kɛnɛ kan ka taa yɔrɔw lajɛ yan'u ka permis di wa u bɛɛ lajɛlen ka sɛgɛsɛgɛ tilegan in na ta an b'o jɔ yan min ye Falaye Keyita ale tun bɛ yan ka taa se Keba Jalo ma ni Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya wɛrɛw olu kɛnɛ kan Desokaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190, Livry-Gargan, en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90.